aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. En Balma, on est Kounafolié Kabo, Commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage ou commission bas. Kuba ni Malien befe, ni ya leini kafo kata hejila, ika wuli kati toko sebe agence la, agence mimbe ni ya kanu. Koka daka 2026 hiji, ko Saoudia Klemeka Sharia Gelembata, le 31 décembre 2025, nous ya so mouromin toko maseben, abena gelade. O de koso, agence ou ka tomba, no de commission ye, Kuba ni Malien befe, ko wuli kuma don, o de ka usan sinkadi de. Ko agence bekelme ki ka daele ka Malien kumbe chuga mina toko ka semenjona o de koson ne miya leini ka fo ibina ta hijila walma ki ka mabla kata ki ka wuli ka besisan ka buli kata agence ben ka fo niya kanu na ka barata buli dia toko seben ikata ke nintu ye kuna fuliye anye kuna fuli min so ka bo Mali agent de voyage ka tombala na ka maka fo commission Allah ka fami ko nyman di amma assalamu alaikum la sharika lak. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. Complexe scolaire Mamadou Kamara niso kologira bi bɔ a soupassement ɲuman na denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la. Complexe scolaire Mamadou Kamara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabalen no a kama. Denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fo ka taa se duguma kalanso fɔnamatali wa fɛn mun bɛ complexe Mamadou Kamara la mun tɛ fan tɔw la. N'aw y'a ka denmisɛn saba tɔgɔ sɛbɛn kalanso in na dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye. Tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna kabi septembre kalo tile 10 wa tɔgɔ sɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki. Jardin kalo sara ye 2000, primaire ta ye 3000. Complexe scolaire Mamadou Kamara dagalen filɛ Banagabugu Cour suprême masurunya la. A y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01. A ye wuli joona ka s'u ma baw waati sera ka ban.
Agence Dunia Travel Service ako abibo nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji de umo au munu ye danaya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara here la ka segi here la dumunun kay berebereli kay nam mako be je fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ba no fe no e Amadou Maigay ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso ja mawla ka mago berebere ka koto mago tala mago temindo ka nyeira mago la anyo barade soro dunya la mukele kono akoka au bela jele la dunya silame munu me Mali kono ani munu sigiro benodo jiye jamana were umo ka fo sanwere o hijini o umura o baraw labe on damne nakaba op mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono Agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kala on bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumini laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jole olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busane de singa di Agence Dunia Travel Service Jenywan kele mimbe au ka hijini au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw be u ka yoro nyini u fle ni hippodrome yere la immeuble station Soma Yafula kulukoro sira dala o fana minyi ka do Agence Dunia Travel Service ye ku be dugawu ke hijini umura ke tugo nyuma ana musakaw ala ka nogoya silame bela jele ye innal hamda sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do wodela sama mone ma fen fara ka wari chili musakaw ka wa aka no ni mali wari ci sirobe amada o made sama mone bi do fara o de kuna wari ka ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke o ken sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soroni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la kasani wereke nayi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka soroko to sebe ni sama mone yi ode kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi Yirimajo Atetebugu 759 logements minye école franco-arabe Khalifa Kassoge sangelen baraw damnene ko fe demba yu ka ni soja yira nyilansa minye jardin d'enfants ye ani ka damne première année katabla minye 7e année na o togo saraw ye wa kelenye kalo sara koni o ye wa kele ani keme duru ye école franco-arabe Khalifa Kassoge ale daele kunye awka demso me se ka famiyali ke cogo mina dine ale tabulo la diɲɛ ale kɛcogo la o de la sa école karamɔgɔ mafalenbaw b'u bolo arabukan ale ni tubabukan na min ye kalan kɛcogo ɲuman hukumu kɔnɔna na école franco-arabe Khalifa Kassoge u kɛlen do ka panneau solaire sigi ka jibondow fana sigi yaasa denmisɛnw bɛ se ka baara kɛ cogo min na yaasa k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn sa a ye boli joona ka taa min ye Yirimajɔ Atetebugu 759 logements olu ka suguni fitinin kɛrɛfɛla la ka taa denw tɔgɔ sɛbɛn école franco-arabe Khalifa Kassoge ale kɔnɔna na daw yɛlɛlen do don o don sɔgɔma ni maa min b'a fɛ ka kunnafoni ɲini walima ka se ka taa den tɔgɔ sɛbɛn sa nɛgɛjuru sira minnu bɛ u bolo o ye 91 22 73 50 89 44 38 88 74 02 93 95 walima 64 15 69 93 école franco-arabe Khalifa Kassoge ale ka laɲini aw ka denmisɛnw ka se ka kalan kɛ nansarakan ani ka se k'u ka diinɛ dɔn ka diɲɛ fana k'o dayɛlɛlen to u ye a y'aw boli joona sabula plasiw olu ka dɔgɔ kosɛbɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu kana ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na
aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigi kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma Keɲeba, Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa kiliyanw aw bɛ filɛbaw ani an lamɛnbaw maa minnu bɛ ka an lamɛn nin waati na aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye sibiri ye nanzarakalo ale tile 4 n'o ye ɔktaburu ye san 2025 an bɛ o tile kɔnɔna na bi Falaye Keyita bi an bɛna munumunu salo kɛ dɔɔni waleya min ye Segu député kɔrɔ sɔrɔ ni a soma yɛlɛma la n'o ye Jalili Ayidara ye ani maa min yɛrɛ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ mobili kɔnɔ o ye laseli kɛ an n'o da maaw tulo ka bi Falaye k'an ka k'an yɛrɛ fɛnw fɛ ten Musa Alasani kumana nin ko in na dɛ an n'a lamɛn Tumutu Wolomasiri taba minnu bɛ kalan na ye n'o ye san 2023 ta ye maa 302 olu fana ka jɔnjɔnw dir'u ma Falaye ko yen kɔni bɛɛ lajɛlen ye tɛgɛ duman ye dɛ Falaye ko numankuruma minnu b'u la k'u ti bonni kɛ k'a jɛ dɛ muso 10 min b'a la 7 Falaye na Ala ka n'i ci dɛ n'i ye kisɛ turu la a ye sujugu taara lahara n'Ala sɔnna ma an na tila k'an da don la k'o fɛsɛfɛsɛ tilegan in na e ni ne ani an lamɛnbaw conseil des ministres fana an bɛ don o kɔnɔ Falaye ko conseil des ministres la o ko fɛn minnu bɛ kɛ na la najini n'a ɲɔgɔnna ninnu e ko Mali ma impôt sigi olu kan de ko u y'a kura dɛ sigarɛtiw kɔni fana farala a kan o ka ɲi wari ɲini de don o tɛ sa an bɛ taa Segu fana ka taa Kayi ka tila ka na a kun cɛ ni Sikasokaw ka bala ye bala min n'o kan ka daminɛ Sikaso dɔgɔkun kuncɛ nata in na nka bi a baara a koromokarili o ye bi ye Sikaso Lamisa Bangali ale tɔgɔ la salle kɔnɔ Falaye an taara procès la a y'a ka procès la ko nana gan ka gan maaw ye tɛgɛrɛfɔ daminɛ juge ɲinɛna ko on n'est pas dans une salle de spectacle mɔgɔw k'a ma ko yan wa ko Lamisa Bangali kɔni ye salle de spectacle ye dɛ a kuma fɔra ko on est au tribunal sinon yan tɛ salle de spectacle ye Lamisa Bangali ye salle de spectacle ye dɛ nin ye an donkan ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Falaye ko mun bɛ Mali la ko mun bɛ malidenw na ne kɔni b'a fɔ foyi tɛ Mali la foyi tɛ malidenw na Falaye diɲɛlatigɛ don min dugu m'a jɛ i b'i bɛrɛbɛn n'o ye a ka di n na o sura duman o ye saya ye a bɛ maaw ɲɛna ko min don Falaye o tɛ ne ye n ka fandan jateminɛninw kɛ Falaye Ala bɛ Mali kalifa maa de la nka k'a fɔ k'i bɛ ka Mali mara ne ma da o la ko bɛ kɛ faamaw tɛmɛna u yɛrɛ dɔw b'an wele ko ko sini bɛ kɛ cogo di nka dugu m'a jɛ a bɛ ɲɛnabɔ olu yɛrɛ b'a fɔ u ye fɛɛrɛ min tigɛ o tɛ Falaye fɛn de bɛ yen min ka girin fɛn de bɛ yen
min labɛnna fɛn de bɛ yen min kan ka tɔbɔtɔ fɛn de bɛ yen an kan ka hakili to min na fala ye n tɛna maa tɔgɔ fɔ bi tilegan in na nka ni maa min ye ko jate minɛ ka kɛ n'an ka jamana ye a kɔnɔden fara a kɔ ka den ka fɛn fɛn ye ŋaniya ta ka ɲɛsin jamana in ma fala ye a bɛɛ lajɛlen maaw ɲɛ b'u tigiw la bi maa ma dogo bɛ nka ala ma dogo tɛ yen dɛ a y'a minɛ a y'a fɔ o ye tiɲɛ nka a y'a minɛ a b'a kɔnɔ o ye ka baga a tigi ma ye mali jamana n'i kɛra ɲɛmaa ye baara kɛ i ka tilen dɔrɔn n'i y'i gɔlɔ fala ye i ye maanifin de ye koyi filiya ala y'o daga maanifin bɛɛ ye koyi nka i tilen a f'i ma i nɔfɛmaw k'u tilen fala ye walahi ni ɲɛmaaw tilenna basigi ni lafiya ni fɛn bɛɛ bɛ na a ma nɔgɔn de nin waati in na an ka ɲɛmɔgɔw u senkɔrɔla ɲagasilen don kosɛbɛ u k'u hakili to o la fala ye maa caman bɛ yɛlɛla u fɛ olu t'u ɲin ye tuguni ko caman bɛ sen na olu yɛrɛ ɲɛ b'a ko kɛcogo la tiɲɛ ye n tɛ n ka sansi feere ye tiɲɛ ye n ka sansi tɛ dayɛlɛ ye nka ka wuli ka maa wɛrɛw sɛgɛrɛ k'a fɔ aw kana taji feere a ye bɔ nin ko in na ninnu ka ko bantɔ don fala ye ko wɛrɛ b'e kɔnɔ dɛ anw ko mali de ne m'a f'i ɲɛna n ko asimi ko ale ka fɛn ye 3 ye ne ta ye 1 de armée fala y'i ko k'i jɛ k'i pari k'i labɛn armée de b'i lakana a ye taa karisa minɛ ka na n'a ye an ka taa datugu juge 1 tɛ se k'a kɛ fo ka diɲɛ wuli procureur 1 tɛ se k'a kɛ fo ka diɲɛ wuli fanga min b'o kɛ o ye sɔrɔdasiw de ye o ye holomasiri tabaw o ye polisiw de ye o ye gardiw ye o ye gendarmew ye fala ye ni m'olu bonya ni m'olu tɔbɔtɔ ni m'olu bila minɛn kɔnɔ ni ma danfara dɔ don olu ni mɔgɔ tɔw cɛ i bɛ fili jamana baara la c'est pour que minnu bɛ yan an'u bɛ kɔnɔna na n'u bɛ ka fili ka kumaw caman fɔ an ka jamana sɔrɔdasiw ma u t'a dɔn de fala ala ye ko dɔ kɛ sɔrɔdasiw ye n'i taara sɔrɔdasiw ka kulu kan i b'o dɔn ko bɛ ko la sɔrɔdasiw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ don dɔ la u b'a fɔ ko e ko bi ta in bɛ ja u bɛ taa u bɛ na nka don min u yɛrɛ sɔnnen n'u yɛrɛ ye fala ye tilancɛ bɛ na tilancɛ tɛ na ala y'o de kɛ olu ye sutura dɔ b'u bolo fala ye n'i ma don u cɛla i t'a dɔn wa n'an b'a fɛ an ka lafiya n'an b'a fɛ an ka taa ɲɛ n'an tɛ bɛn fɛn o fɛn na o ka fisa nka an k'an jija an kana wolomasiri tabaw bɔ yen dɛ fala ye diɲɛ kɔnɔ bi e b'a ye ko Trump b'a disi gosi k'i jigida mun kan Putin mun don Paul Kagame mun don n'i y'o bɔ a la i bɛ se ka mun de kɛ fala ye an k'an hakili to o la bi ka gɛlɛ ani diɲɛ wulila tɛ kelen ye an filɛ dankun min na nin ye a laɲininen don maa minnu b'an kunna u sigilen tɛ fala ye u bɛ baara la su ani tile nka bɛɛ lajɛlen da y'i se de ye n bɛ tile o de f'i ɲɛna n ko Gima ka ɲɔgɔlɔn dɔ la a ko masakɛ dɔ ka so jenina min ye baganw ye min ye maaninfinw ye bɛɛ lajɛlen bɛ ka wuli sa ka taa ji ta ka kɛ masakɛ ka so la tasuma bɛ se ka jɔ cogo min jifɛlɛnin fana tun bɛ ka taa u ko k'e kɔni ko e bɛ mun ɲɛ nin ko k'i tɛ t'i sigi fa a ko n bɛ ka n se kɛ fala ye jamana y'o de ye n bɛ n se de kɛ i kelen tɛ se k'a bɛɛ kɛ o dɔ sigilen don a ka soju la kɔlɔsi b'a bolo su ani tile a bɛ min ɲini o ye jamana ka basigi ye dɔ n'a ka taabolo don a n'a ka tabiyaw don a n'a ka ko faamuya cogo don fala ye a bɛ min ɲini jamana in ye ala de b'a dɔn da kunnandi hali misiri kɔnɔ ni dugawu kɛra a fɔ ko ala ka jɔn kunnandi kelen min b'an cɛ ma o kama ala k'an ka batow minɛ mali fala i b'a ye kuma caman maaw bɛ fɛn min miiri a ti ko ye mali ti ko ye dɛ a ma deli ka ko ye a ti ko ye e de bɛ se ka dɛsɛ e de bɛ se ka bɔ a la e de bɛ se ka taa kɛrɛfɛ nka mali jamana tɛ kɛ maa sago ye dɛ o de la n bɛ k'a fɔ bi ɲɛmaaw a ye tilennenya kɛ aw taabolo ye ɲɛmaaw mun bɛ bɛn a y'o sinsin ɲɛmaaw a ye tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye hali ni maa ma k'aw fɛ ala b'a dɔn k'a fɔ ko aw bɛ min na ale t'aw labila fala ye bamananw ko ten o maa min bangera tiɲɛ fɔ kama
o ti sabolangoloya la diɲɛ fo ka diɲɛ wuli n'i y'an ka jamana taamasiyɛn fɛn fɛn ta k'a lajɛ kow n'u kɔrɔw de don an kana fili an yɛrɛ ma waleya minnu bɛ sen na bi ɲɛ bɛ ka sɔrɔ a la fala ye alihamudulilayi min ye ɲɛmaw ye u ye faamuya kɛ kow la nka fala an bɛ min ɲini u fɛ u k'u kɔrɔla ninnu lajɛ u ɲagasalen don nin waati in na u kɔrɔlaw ɲagasara dɛ a bɛɛ ti baarakɛla ye a bɛɛ ti faso kanuna ye an ye min ye yan kɔrɔlen ka dɔ sɔrɔ fɛnw na ka ɲɛnajɛw sigi sen kan ka lajɛw sigi sen kan ka don minisirisow kɔnɔ don o don conférence don o don dugutaga u k'u hakili sigi dɛ a bɛ ka caya dɛ wariba bɔ ka don kow la ko minnu nafa tɛ se jamana ma u k'o fana jateminɛ fala ye tiɲɛ fɔ n teriya a tɛ teriya sa dɛ a b'a sinsin de anw ɲɛ bɛ mun na o y'anw ka fantan yetaw ye fala ye mali ni jamana si de tɛ kelen ye n'i sera maa kelen ma i yɛrɛ bɛ tila k'a fɔ ko tuguni k'i ka dukɔnɔmaa don fala ye nka jamana ko la o tɛ yen dɛ jamana bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ fo jabaru ma sa ni ala ko yɛrɛ bɔra la foyi tɛ yen min bɛ jamana sanfɛ n'an m'o dɔn dɔrɔn an bɛ fili bi ninnu bɛ sɛgɛn min na u bɛ ɲani min na u k'a lajɛ fala ye u ye danaya da maa minnu kan u ye maa minnu sugandi maa minnu ka wulikajɔ barika ka bon u k'u lajɛ u tun bɛ ɲɛmajɔ ni baara kɛ cogo min na fala ye ka taa anw ka nɔgɔ feerelaw lajɛ bi bani salon ɲɔnɔ mara la gouvernement ye maa wuli u taara sɛgɛsɛgɛli kɛ ko maa minnu bɛ nɔgɔ di fala ye u taara sɔrɔ a si jɛlen tɛ a fɔra ko k'u bɔ nɔgɔko la ɲina baara nana kurakuraya tuguni olu maa kelen wulila k'u jɔ jɔn de b'a to n'olu bɛna fala ye ɲɛmaw y'u se kɛ nɔgɔko n'a fɔra ɲɛna ko sɛnɛkɛlaw yɛrɛ bɛ fɛn minɛ maa minnu bolo olu yɛrɛ de olu kuru nɔgɔ kan i bɛ se k'o faamu cogo di baara tun bɛ kɛ cogo min na tilennenya ni laadiriya min na u ka segin o minɛn kɔnɔ fala ye u tun ye bere minnu ta u kana to a ka ligi lɔngɔ a y'an to y'an ka nin conférence in kɛ a nafa ye mun ye mali ma président yɛrɛ ko cogo di an bɛ taa nin duguta in na mali bɛ mun sɔrɔ a la an b'a fɛ ka nin ɲɛnajɛ in sigi a bɛ mun ɲɛ jamana ye an b'a fɛ ka nin fɛn in sigi sen kan mun de don maa caman kɔngɔmanen don bi mun na parce que u y'a ye k'a fɔ dɔw ye sɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ n'olu fana sera ka fara olu kan u b'u sago sɔrɔ fala n'i y'a fɛrɛkɛlen ye dɔrɔn taa siri yɔrɔ lajɛ n'u segira sisan k'a lajɛ kow tun bɛ cogo min na fɔlɔ ani kana se bi ma u bɛ faamuyali caman kɛ kow la yɔrɔ mɔgɔw b'a fɔ bamanankan na ko ci wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso ba la min tɛ sɛ siko ye kɔlɔsili de don fala ye an sigilen don nka an bɛ ka ko caman jateminɛ u k'u jija u tun y'a daminɛ cogo min u ka to o cogoya la bɛn min b'u ni ɲɔgɔn cɛ u y'o sinsin cogo min k'o kala u ka tilennenya fana fara u ka fala ye fɛn caman bɛ yen a bɛ ka yigiyɔgɔ dɔɔnin nka u k'a lajɛ ka tilennenya ta u sera cogo min fala ye u yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔw primature présidansi CNT u y'o musakaw dɔgɔya cogo min u k'o ɲɔgɔnna kɛ yɔrɔ tɔw la jungo juguya ni yuruguyurugu a ka bɔ ɲɛna wolomali la maa minnu bɛ yen n'u y'a kɛ u yɛrɛ tile la u k'a dɔw kɛ a ka kɛ misali ye don o don maaw ka kɔrɔlenw ta o cɛ ka ɲi nka min kɛra i yɛrɛ tile la a dɔw fana bila kiiri bolo kan bɛɛ bɛ min fɛ o y'o de ye n'o tɛ a ko ma nɔgɔn dɛ tile fila in mankan ye ɲɛna ko terrorisme dɔrɔn don wa ayi wala jagokɛla a ka nafa bɛ yɔrɔ la a bɛ taa ye de n'o tɛ a y'a b'u ye ka bitiki e bɛ bamakɔ yan e bɛ taji de feere a fɔra k'e kana taji sɔngɔ yɛlɛ e bɛ taa taji feere yɔrɔ datugu cogo di e bɛ segu i ni maa ma bila ɲɔgɔn na maa ma gɔngɔli turu i kun e ko k'i bɛ dɔ fara a sɔngɔ kan e y'a datugu e bɛ Kucala e ko e bɛ taji ta k'a bɔ sufɛ k'a feere feerelikɛla misɛnmaninw ma Moti k'i ka station yɛrɛ datugu o tuma e bɛ mun nɔfɛ sisan fala ye kunun k'o sɔrɔ n ye kuma min f'i ɲɛna o de don a man di mɔgɔw ye dɛ mɛ n'i bɛ jamana jɔ la démocratie ko ninnu tɛ se ka marcher a fila tɛ taa dɛ démocratie sariyaw démocratie taabolo démocratie baarakɛcogo o n'i bɛ ka jamana ɲini i bɛ fɛ ka jamana bɔ degun kɔnɔ u fila tɛ taa
dɔw tɛ nin ye don o don kiiri bulon da la ni kiiri tigɛ ko ni fɛnw na fan wɛrɛ fɛ o kuma bɛ yan dɔw tɛ nin ye don o don a ye nin hakɛ kan a ye nin kan a y'a kɛ tan a y'a kɛ tan o bɛ fan wɛrɛw la fanga kɔni sinsinna ye jamanadenw ye bɛɛ ti jɛ ka kuma dɛ nka jamana ɲɛmaaw n'i y'a ferekelen ye n'i y'a kalayalen ye an yɛrɛ ka to k'aw yɛrɛ ɲininka bani anw kun bɛ cogo di fɔlɔ dɛ bi an bɛ cogo di an ni jɔnw bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ ka mun kɛ wala a bɛ maa lafiya dɛ bamananw kɛ ten ko bɛɛ ka k'i yɛrɛ ye i ka kɛ maa ye i ka k'i yɛrɛ ye n ka cɛkɔrɔba tun b'o de fɔ an ɲɛna an b'a kɔrɔ dɔn ka seli kɛ laya t'an bolo o ka fisa an ka taa laya juru ta ye an b'a kɔrɔ dɔn aw ka seri sukaronta min bi o ka fisa an ka taa seri sukaro juru ta kɔrɔbɔrɔ butigitigi fɛ yen an b'a kɔrɔ dɔn aw k'aw cɛsiri k'aw jija k'aw ka maanifinya adamadenya taabolo kɛ fala ye o ka fisa an ka taa kɛ maafɛmaw ye fɛn dɔ bɛ fɔ bamakɔ ya fala ye n'i y'a ta bamanankan na kɛlɛ da don k'an bɛ taa fɛn ɲini i b'a mɛn mɔgɔw da kuma n'e taara fɛn ɲini e bɛ kɛ fɛn de ye o n'i kɛra fɛn i bɔra maaya la o e tɛ maa ye tugun n bɛ taa nafolo ɲini n bɛ taa hɛrɛ ɲini n bɛ taa lafiya ɲini n bɛ taa sɔrɔ ɲini nka n bɛ taa fɛn ɲini n'i ye fɛn sɔrɔ i tɛ kɛ maa ye dɛ cɛ ka kuma tɛ don o don e bɛ dayirimɛ ɲini na n'i ma farati u bɛ kɛ dɔ dayirimɛ ye dɛ nin y'an donkan ye tilegan in na fala ye foyi tɛ mali la hɛrɛ ni baden kɔ a bɛ ɲɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan ni ala sɔnna a ma ne ma tigɛ an ka moriw la ma tigɛ an ka kɔrɔlen tigiw la ma tigɛ an ka jɛkɔrɔbatigiw la ma tigɛ an ka diinɛ n'an ka tabiyaw n'an ka taabolo n'an ka jamanadenw kanu bɛ minnu na ma tigɛ u la fala ye faso in ti maa bolo dɛ a bɛ jabaru masa de bolo n'o tɛ don tɛmɛna an kun t'a dɔn ko dugu bɛ jɛ dɛ nka ala ye dugu jɛ alihamudulilayi bi min bɛ yen u k'u sinsin u kana ɲinɛ dɔrɔn baara min bɛ senna fala ye bolo kana jigin sɛnɛkɛla caman nisɔndiyalen don nin waati in na u sera k'u ka sɛnɛw kɛ u bɛ k'u ka kaniw kɛ u k'u jija olu ka lakanaw fala ye o ka sabati anw kɔni fɛ yen ɲɔnɔ mara la nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya jabalikaw fɛ yen maa caman nimisi wasalen don jɛnɛ mara fana na fala ye nimisi wasa bɛ maaw la nka a ka sinsin a ka ɲɛ armée kan'a bolo sigi a kɔ parce que an bɛna taa balo tigɛyɔrɔ de la sisan fan dɔw fɛ an b'a fɔ dɛ fan dɔw fɛ halisa jatigɛwale kɛbaaw b'u sɔn halisa u bɛ wulikajɔ la yɔrɔ dɔ la halisa u bɛ ka jaga minɛ maaw la fan dɔ la nka armée ka dɔ fara a ka wulikajɔ n'a ka se kan yaasa an ka se ka lafiya wa anw yɛrɛ fana jamanadenw dɔ kɛra dɛ fala nin waati laban in ko n'i y'a jateminɛ duguw kɔnɔna na fɛn dɔ bangenen don an ka jamana kɔnɔ bi a bɛ maa siran o ye mun ye ni i ye sɔrɔdasiw natɔ ko fɔ 20,000 bɛ d'i ma n'i sera ka bɔmu da 30,000 bɛ d'i ma n'i sera k'a ci 100,000 bɛ d'i ma n'i sera k'a fɔ u ɲɛna armée bɛna don yan tuma min ka bɔ yan tuma min na nin wari hakɛ bɛ d'i ma o fana dugudenw fana sigilen don duguden tɔw cɛla u tɛ baara la u tɛ foyi la olu bɛ yen ten jamana bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ u bɛɛ lajɛlen ɲɛna wa u tɛ foyi fɔ an bɛ ka coron ka taa fɛ o fana kɛra dɔw fana ka baara ye an ka duguw n'an ka kafodaw la bi na fo fana ka jateminɛ nka armée bɛ ko caman kalama u bɛ ka fɛn caman ɲɛɲini an bɛ dugawu kɛ u ye baara in ta ni barika ye cogo min halisa u kana segin u kɔ dɛ asimi yɛrɛ ko tɛ segin kɔ kɔni tɛ yen tuguni segin kɔ bɛ sinsin mun na jamanaden ɲuman jamana ɲɛmaa fanga ye jamanadenw de ye wa o jamanadenw olu jɔlen don aw kɔfɛ su ani tile an ka jɛ an k'an bolo di an k'an faso bɔ bolo la n'o banna n'a ka di maa min ye i démocratie n'a ka di maa min ye i multipartisme i état de droit k'i fɛn bɛɛ nka nin waati in na fala ye a fila ta man di dɛ parce que i y'a jateminɛ n'i ko ka bɛɛ ka droit d'a ma fala i tɛ maa minɛ koyi i maa minɛ bɛ gɛlɛya dɛ i baarakɛ yɛrɛ bɛ gɛlɛya fɔlɔ parce que bi min filɛ nin ye ka station datugu ka welewelemada di ka taa di mɔgɔw ma ka bɔ kɔ ka na k'a fɔ ko ka ninnu waleya ninnu kɛ n'i k'i b'olu kɛlɛ fala ye i tɛ sariya filɛ fɔlɔ koyi i bɛ mɔgɔw ka degun de lajɛ fɔlɔ k'o de bɔ yen fɔlɔ sariya bɛ sɔrɔ ka na kɔfɛ nin ye anw donkan ye bi tilegan in na
jani ale kumaso kɔnɔna don. Bi tilega in na an b'a daminɛ Kayi. I b'a dɔn ko couvre-feu bɛ Kayi kabini juillet kalo tile fɔlɔ min ye général Musa Sumare n'ale ye Kayi gouverneur ye a ye tile 30 wɛrɛ fara a kan tuguni Fala ye ko yaasa min ye baara minnu bɛ sen na olu ka se ka sinsin. An bɛ Kayi polisi directeur régional n'o ye Tapa Jalo ye a n'a baarakɛlaw ni solomasiri taba minnu bɛ Kayi kɔnɔna na sapeur pompier ni garde ni gendarme eaux et forêt n'a tɔw bɛɛ lajɛlen an b'u fo ka wulikajɔ n'u ka bolo di ɲɔgɔn ma na Fala ye. U bɛ ka baara min kɛ bi Kayi kɔnɔ an b'a fɔ k'u cɛsiri hali bi. Monsieur le gouverneur yɛrɛ ale bɛ to ka sonsori d'a kan na sɔn ka yaala dugu kɔnɔ Fala o ka fisa a ko la o. Sɔrɔdasiya diya t'o ye de. Ɔhɔ nka a yɛrɛ y'i tɛgɛ filɛ maaw la le 1er juillet o. A tɛ to o kɔ koyi. N'an bɔra yen an bɛ taa Tumutu. Tumutu sɔrɔdasi denmisɛnnin minnu tun kan ka ba tila u ka kalanw na san 2023 n'o tali tun kan ka kɛ olu ka baaraw kun cɛra. A yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye maa 302 o de taara nin ko in hukumu kɔnɔna na Fala ye. Muso 10 bɛ a la o muso 10 kɔni u jɔyɔrɔ ɲɛna kosɛbɛ ko in na. Baara in kun cɛra sa a yɛrɛ sa k'a fɔ sa ko min ye Tumutukaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalansen in ale sigira sen kan yen. Tumutu sa min ye kan min n'o ye Fort Cheikh Sidibeka ye ale kɔnɔna na sa waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ye. Gouverneur ale maa fanfalen bila ka taa Boubacar Dafaga ye ka taa se commandant de région militaire ma n'o ye région numéro 5 ye ale ni secteur min bɛ o kɔnɔna na n'o ye dugukoloko ɲɛmaa ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen. An ka cɛ n'o ye Seydou Basiru Ɲagando ye Fala ye n bɛ t'i yira nin na o. N'an sera Tumutu dɔrɔn an bɛ bɔ Pankuruji kana n bɛ taa n'i ye Seydou fɛ yen. Fala ye cɛ bi bi in na sɔrɔdasiw bɛ ka ne kɛnɛya. Seydou Basiru Ɲagando tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a b'a ka terrain maîtriser. A tɛ da a tɛ sunɔgɔ su ani tile a bɛ yaala la Tumutu n'a womusow n'a dugukɔnɔnaw la lamini bɛɛ lajɛlen an b'a fo k'alisa a ka dɔ fara cɛsiri kan yaasa an bɔra an yɛrɛ natɔ don. Fala ye Tumutu n'a marabolo n'a tɛnkutugu n'a balimamuda dugu bɛɛ lajɛlen maa bɛ yen ko maa ma falen kana fara sɔrɔdasiw kan u bɛɛ lajɛlen nana nin ko in kɛnɛ kan. Kamalen min ni ale senjara ni bɛɛ lajɛlen o soldat de 2e classe Sidi Yaya Mohamed Ould Samake. Ayiwa Fala ye ti dɔ tɔgɔko la nka n ka nin ɲɛf'i ɲɛna dɛ. Yaya Sidi Mohamed Ould Samake ni na kɛ arabu ye burudamɛ don wa bamanan fana don dɛ. Ould kɔrɔ de ye ko Samake den. Ale kelen ye nin bɛɛ ye arabu don burudamɛ don kɔrɔbɔrɔ don bamanan don. K'ale de ye bɛɛ da Fala ye. Baara kuncɛ kɛnɛ kan sa a yera k'a fɔ ko nin jɛkulu min sigilen filɛ nin ye u ye ɲɛnajɛni kɛ maaw kunna yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ dɔrɔgu ale minɛ cogo la wolomasiri tabaw se cogo min na k'u tɔw jɔyɔrɔ la ka ɲɛsin jugu ma u y'o baara fana kɛ. Maa 3 fɔlɔ minnu ye bɛɛ lajɛlen da n'olu kɔni kɛra ŋanaminɛŋanaw y'a ko la olu ka jɔnjɔn dira olu ma an ka cɛ fɛ n'o ye opération dugukoloko ɲɛmaa ye n'o ye Seydou Basiru Ɲagando ye ka taa farasa ɲɛmaa minnu tun bɛ kɛnɛ kan ye olu ye tɔw ta di. A yera sa k'a fɔ ko min ye nin ko in ye a waati Fala ye kalo 6 in kɔnɔna na k'a fɔ n bɛ taa bɔ an ka so o ti a la min ye n bɛ taa karisa fɛ yen o ti a la sɛgɛnnafiɲɛbɔ kun tɛ yen taari 56 in kɔnɔna na sa guwaniw de jɔra k'u sigi o kɔnɔna na su ni tile kalo 6 o b'aw ɲɛsiri ka taa fili kungokolo fadabada kɔnɔ k'a ka segin ka na Tumutu dugu kɔnɔna na min ye baara in ye sɔrɔdasiw ka kɛlɛkɛminɛn fɛn fɛn bɛ yen ani sɔrɔdasiw ka baara fɛn fɛn bɛ yen ka taa se sɔrɔdasiw ka maramafɛnw cili ma ayiwa ko PKM de ye Fala ye 12 mm 12 ani LRC ko ninnu b'o de maîtriser kosɛbɛ Fala ye. Muso 10 min b'a la Ala ka n'i ci dɛ
ni ninnu bɛɛ na n'i ye mugu bɔ i bɛ kɛ su ye siɲɛ 2 dɛ falayi ko nin ɲɔgɔnna kalan famana ka kɛ tumutu yɛrɛ dugukolo kan koyi kalan ɲɛmaaw yɛrɛ de ko ten min ye lieutenant colonel Adama Kunandi Watara ye ale min yɛrɛ ye ko in bɛɛ lajɛlen a kɔkɔrɔdonbaa ye n'a kalan kɛbaa ye ani kalankuntigi ye ale ye a ko nin baara in kɛra nimisiwasa kɔnɔna na u yɛrɛ famana k'a ye k'a fɔ ko maaw ka na minnu b'a fɔ u tɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la tile 2 ka bila an y'o tɛ yen tile 3 ka bila an y'o tɛ yen su ni tile baara min ye sunɔgɔ waatiw ni dumuni waatiw mana bɔ a la wa don o don k'u kan ka fo wa k'u filɛ nin ye cɛden kɛrɛnkɛrɛnnenw de ye fala ye u ɲɛ ni dɔrɔgu ni dulɔ ni ɲɛ kɔni ni i farikolo la wa ayi olu yɛrɛ k'u b'o sangalama ci u ka karamɔgɔw yɛrɛ ko k'u nisɔndiya u kɔrɔ kosɛbɛ ko yaasa u ka se ka nafaba ɲɛ k'u ka taa waatinin d'u ma k'u t'u lafiya fala ye farikolo mago b'o la koyi nka n'u seginna ka na directement front donc an bɛ tumutukaw fo an bɛ to wolomasiri tabaw ka gun kan hali bi fala ye an ka sɔrɔdasi cɛ minnu bɛ yen n'olu joginna maa min bɛ yen sa n'o ye service social ɲɛmaa ye colonel major Birema Samake ale taara i ɲɛ da olu kan ko kununko juma maa minnu joginna kɛlɛkɛdagaw la n'olu bɛ dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna na k'a daminɛ Katikaw ka dɔgɔtɔrɔsoba la polyclinique sɔrɔdasiw tɔgɔlata min bɛ yen ale ni sɔrɔdasiw yɛrɛ ka clinique min bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya n'u ka furakɛlibaw bɛ kɛ yen a taara ka t'i ɲɛ da ni maa ninnu ka nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na maa minnu bɛ yen sa n'olu dɔw bɛ so sabula dɔw ka furakɔrɔ sira finna kɔ dɔɔni olu bilara ka taa so a taara olu fana dɔw lajɛ u ka du kɔnɔna na fala ye a bololankolon ma taa koyi birifini bɛ da li kan a taara n'o ye a taara ni sukaro ye min ye Lipton carton 4 ka taa se nɔnɔ nido ma min ye te ye i sagonafɛn a taara n'o fana ye ani mayonnaise ɲɔ ni malo ni kaba nin bɛɛ lajɛlen taara d'u ma k'u k'o kɛ k'u boloma dɛmɛ ka fara safinɛ jima ni safinɛ mugu kan ani omo ni eau de javel ani sange sulen nin bɛɛ lajɛlen colonel major Birema a y'i kɔngɔn fa nin bɛɛ la ka taa di maaw ma fala ye ko ka tila ka dugawu kɛ u ye jamana ɲɛmaaw olu tɔgɔ la yaasa u bɛ se ka lafiya cogo min na fala ye n'an bɔra yen an bɛ jigin anw ka dugu la Segu yɛrɛmarakafo maire n'o ye Banu Jara ye ko ka kɛ ni jamana ɲɛmaaw ni lajɛ min kɛra Segu yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye comité consultatif ye ka kɛ ni lakanako ta ye Segu marabolo la k'a ɲininen don Segu station tigiw bɛɛ fɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ station lakɔlɔsi n'o ye gérants ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taji feere Segu k'u bɛɛ lajɛlen ka ye u ka baarakɛyɔrɔw la waati teliman na yaasa min ye a bɛ taa lajɛ u ka taji ko bɛ cogo di u ka bondow kɔnɔna na an'u ka taji marayɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na maire ko sa ko nin wulikajɔ in senfɛ n'o ye Nun Jara ye ko n'a y'a sɔrɔ maa ka station kɔni datugulen don service technique tɛmɛ wagati k'i bɛ ɲangi ka kɛ ni sariya ye fala f'an ka nin yɔrɔnin perepere latigɛ tiɲɛ don e ta y'i ka station ye i ta y'i ka taji ye nka jamana de fana bɛ yamaruya dɔ de d'i ma k'i lakodɔn k'a fɔ k'i ka baara in kɛ jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min n'i fana y'o sariya sɔsɔ i fana kan ka wele ka ɲininka dɛ donc station fɛn fɛn datugulen don Segu bi ni sini ani sinikɛnɛ service technique bɛna na yaala ni min ma sɔrɔ i ka sigiyɔrɔ la fala ye sariya ye min fɔ o na boli kan maire ko sa ko a b'a ɲini dugudenw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka nin sɛbɛn in u k'a labato ka se a labatobɔyɔrɔ la min ye Segu préfet a cira ale ma k'a ci sous préfet ma commissariat 2 min bɛ Segukaw fɛ brigade min bɛ yen n'o ye commandant gendarmerie ye ani Segu police directeur yi ka taa se maa minnu ma n'u ye kunnafoni di la sa u y'a d'olu fana ma ko k'a fɔ nanzarakan ni bamanankan na Segu fan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a mɛn cogo di Nun Jara n'o ye Banu ye monsieur le maire nin y'ale ka bataki ye fala ye n'an bɔra yen Sinabefu ale bolofara min bɛ yen n'o bɛ tajikow kunna a ko a ye kuma jatigintan kuma bɔyɔrɔntan kuma min bɛ yen ni sabati kisɛ kelen t'a kɔnɔna na k'a y'o ye k'a fɔ sa ko ale ka tɔn bolofara dɔ bɛ yen n'o ɲɛsinnen don pétrole ko ma an ka jamana kɔnɔ n'o yɛrɛ kelen pe dɔrɔn de lakodɔnnen don ko nka ko maa dɔ bɛ yen k'o tɔgɔ ye ko Usman Edem Ɲagali k'o ye sɛbɛn dɔ fasiri k'o bila bɔlɔlɔ sanfɛ k'a fɔ sa ko min ye Nina Presse ye ko olu tɔgɔla sa k'olu na bɔ ka damayira baaraw kɛ min ye section syndicale min bɛ yen n'o bɛ pétrole ko kunna n'a bɛ Sinabefu la a ko k'olu t'o kɔnɔ kuma dɔn bi u t'o dɔn sini u bɛ min f'u ka tɔndenw ye ani jamanadenw ye kuma kalantan ni kuma bɔrɔntan ni kuma jatigintan min tun bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ k'o ye maaw lafilili siraw de ye k'o ye ko tiɲɛ siraw ye wa olu ka section syndicale
olu bɛ pétrole ta ka don n'a ye ani taji fo ka taa se a ji labanw ma ko wa fana ko ni ala sɔnna a ma k'u bɛna baara in kɛ seko n'u damayira la ko yaasa jamanadenw ka lafiya sɔrɔ min ye jamana in ye ko ala k'a kisi ala k'a tanga section syndicale sinabefu ale de ye ni bataki a ci an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na don conseil des ministres ale kɔnɔna na. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. sitan sidi ka nimoro filɛ nin wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. ngonga. sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. kunun ko kulubakaw fɛ yen mali gouvernement maaw u ka laadala lajɛ min bɛ kɛ araba o araba ale kɛra kunun ko juma ko ɲɛmaya tun bɛ général d'armée Asimi Goyita bolo baara minnu bɛ yen olu sɛbɛn larawulilen kɔfɛ sa conseil des ministres a ye ɲɛbila sariya sɛbɛn dɔw ta jɔyɔrɔ u y'o di maa dɔw ma ministre ka baara kɛlenw n'u ka baara bolodalenw u y'u da don o la. Premier ministre ale sariyakisɛ ko ta na sira fɛ ale ye ɲɛbila sariyakisɛ dɔ ta sa min bɛ ordonnance min tun bɛ yen n'o sigilen don jamana ka cakɛda min bɛ yen n'o bɛ jamana ka hakɛw olu ɲinini kɛ ni jamana baarakɛdaw ni maaw bɛ ɲɔgɔn na kiiri la fala ye n'o a bɛ fɔ o ma ko comptance de l'État ale ɲɛmaaya soba falenni baaraw hukumu kɔnɔna na a yirala sa k'a fɔ ko min ye ordonnance min kun tara san 2014 o octobre kalo tile 3 k'o tun yɛlɛmana ka se k'a lajɛ baara bɛ se ka kɛ cogo min na octobre kalo ordonnance n'o bɛ tali kɛ comptance de l'État la sa k'o kɔni kan ka yɛlɛma ka kɛ ni kow taabolo ye nin waati in na a yɛrɛ sa k'a fɔ ko sɛbɛn min kɔni bɛ yen sa san 10 kɔfɛ majɔw yɛrɛ a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni min ye comptance de l'État maaw ye fala ye n'u ko k'u bɛ maa ta baara la sariya t'u bolo ka se k'a kɛ ten n'u ye degun sɔrɔ fana u tɛ se ka ko dɔw kɛ o la sa min ye ɲɛbila sariya kura min talen filɛ n'o ye ordonnance kura in ye o bɛna na to ka se ka o baara ninnu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani baara bolodalen minnu bɛna na k'u bolo kiiribulon kɔnɔna na ani maaw ka hakɛw dafali ko kɔnɔna na ani n'u b'a fɛ ka maa min fana ta ka fara u ka baara kan n'o ye kɔkanmaa ye n'o bɛ jamana bolofara fanfɛlaw la olu bɛ se ka yamaruya cogo min na k'o kɛ o donna sɛbɛnkura in ale kɔnɔ nka ordonnance don o kɔrɔ ko ni CNT nana tuma min a bɛ sɔrɔ ka kɛ sariyakisɛ ye premier ministre ale ye o dantigɛ kunun ko ministre min bɛ sɔrɔ ko kunna fala ye n'o ye Aluseni Sanu ye ale fana nana ni ɲɛbila sariya sɛbɛn ye ɲɛbila sariya sɛbɛn min bɛ tali kɛ an ka jamana impôt ko la a ko n'i y'a jateminɛ an ka jamana kɔnɔ sariya min sigilen don impôt la sa n'o o taara septembre kalo tile 20 san 2022 n'o yɛrɛ kun yɛlɛmana ko kun ye dan sigi ko dɔw la ka kɛ ni impôt ye ka kɛ feerefɛn dɔw la sen na sa min ordonnance min talen filɛ nin ye ale fana bɛna na ordonnance wɛrɛ de falen min kun sigira sen kan mars kalo tile 17 san 2025 ko o yɛlɛma sa yaasa impôt yɛlɛmaba minnu donna la sa fɛn damadɔw bɛ yen olu ka se ka don a hukumu kɔnɔna fala ye ɲɛbila sariya sɛbɛn min talen filɛ nin ye ni o taara conseil des ministres la u y'a yira sa ko najini nalafɛnw olu bɛɛ lajɛlen na ye a la min ye dugujukɔrɔ nafaw ye ka taa se sigɛrɛti n'a ɲɔgɔnnaw ma olu bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛ bɛna sigi sen kan sa impôt ni o na kɛ olu fana ta la ka bɛn n'u kundama ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la yaasa yɛlɛma ka se ka kɛ jamana nafa sɔrɔ fana dɔ fana ka se ka far'o kan min ye sɔrɔw kɛcogo ye ka se ka a yakubaya an ka jamana kɔnɔna na Aluseni Sanu ale ye nin sariya sɛbɛn ɲɛbila sariya sɛbɛn in ta kunun ko conseil des ministres ye jɔyɔrɔ di maa fila ma fala ye ministre so min bɛ mara kama bɔli ale hukumu kɔnɔna na conseil technique o kɛra Mamadu Ayidara ye ale ye administrateur civil ye ale ni Jaje Amadu Keita o ye école karamɔgɔ ye ɲininikɛla don ministre ka baara bolodalen n'u ka baara kɛlenw hukumu kɔnɔna na
mali ministre mbe no banga jamana cestra na boko kuna no Ablaye Diop ye akosa ko mi mali jamana yi kan me jensre ke nani nga bangu nga ngoy falai sambi segi nyeneje mi me ke septembre Nations Unies siège la ko mali yera ye ka damine septembre kalo sale ale tle mugani fla katabla tle mugani konontona New York ka fe États-Unis premier ministre ko nyama ya tumbe ale de bolo nga ka délégation na sa mamunu kuma kerefe o ye ministre mbe kenya ko kuna no ye colonel major Assa Bajalo ye ani magobatugu chama ani ale ka barakala chama kata faranga jamana mamunu be sanulu kanu nga ta ni kenya nga kulu bela jelen tumbe mi ye Ablaye Diop ye akoko mi ye ko nyama ye south me mali bolo ayasi togola o de la mi ye septembre kalo tle muganu woro mali ye kuma ta ka kuma ke ayasi togola premier ministre ka tali fana sen fɛ États-Unis ka fe falai jensere gnani ton nyama mi be no o nyesino no manifu nga ko ma ani a directeur national mi be no nyesino no mawga tanga sego ma jamana o kono kata se Nigeria ka wulu masri tabaw ka ministre ma Ablaye Maiga ani nu bela jele nyanyi agatama sen fɛ premier ministre a yera kena fana ka jamana kuntigi togola min sigira senga Diomaye Faye fɛ ka yira sago jonya wale amunu garanga jamana na farafina jamana la o be se ka sara cogo min na a yera o kɛnɛ kan ministre ma nga jamana ni jamana cɛ sira ina bɔ ko kuna sa ale fana ye lajɛ kɛ a jɛɲɔgɔn minnu bɛ yen n'u olu ye ayɛsi taw ye a n'olu ye ɲɔgɔn ye jɛnsɛrɛgɛ naani yɛrɛ musaka min bɛ yen n'u bɛ tali kɛ bɛn ni kɛnɛya sinsinni na a n'olu fana ye ɲɔgɔn ye jamana minnu fana bɛ yen ni kwaji t'u bolo fala ye olu ka lajɛ n'o ye G77 ye a y'o fana baaraw kɛ Ablaye Diop ko sa ko min ye baaraw yɛrɛ ye a ko ɲɛmaya tun bɛ sinikaw de bolo ale ni coopération islamique maaw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ko in kɛnɛ kan min ye Mali ye ka kɛ ni a ka baara bolodaliw n'a ka baara kɛcogow fana ye a y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ ni cɛsiri fana kɛra wolomasiri taba ka gun k'o fana lajɛlen ɲɛfɔ baaraba minnu b'an ka jamana kɔnɔ bi ko da donna nin bɛɛ lajɛlen na fasodenw ka timinanja n'u ka wulikajɔ Diop ko u ye nin bɛɛ lajɛlen kuma kɛ wa o fana kɔfɛ tuguni AES ɲɛmaw olu tilara ka ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya jamanakuntigiw ye maa minnu bila ka taa n'o ye premier ministre ye yaasa ka se ka Ablaye Maiga ale kan ka laseli min kɛ AES tɔgɔ la k'o labɛn baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra Niger premier ministre n'o ye Zayini ye ka taa fara Eritamba Jean Emmanuel kan n'o ye Burkina ta ye k'u bɛɛ lajɛlen jɛra ka baara kɛ min ye Marokukaw ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ministre o n'o fana ye ɲɔgɔn ye yaasa nin waati na cogo min na kɔwaji ko o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ko da donna nin bɛɛ lajɛlen na ministre min bɛ fana n'o tun bɛ kɛnɛya ko la ale fana ye lajɛw kɛ Nations Unies ka lajɛ in senfɛ fala ye min ye colonel major Assa Bajalo ye kɛnɛya baara minnu tun bɛ yen ani kɛnɛya bolofara min bɛ jɛnsɛrɛgɛ naani tɔgɔ la o bolofara min tun bɛ kɛnɛ kan ye ale fana ɲɛmaaw fana ye ɲɔgɔn ye Ablaye Diop ko sa ko yanni ministre ninnu bɛɛ lajɛlen ka bɔ New York kaw fɛ yen k'u ni AES jamanadenw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye minnu bɛ États-Unis fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ New York kaw fɛ yen yan'u ka bɔ dugukolo in ale kan n'o ye États-Unis jamana kɔnɔna na ministre min bɛ kalanko kunna ale ye ɲɛfɔli kɛ sa ko jɛnsɛrɛgɛ naani baara dɔ bɛ yen ka ɲɛsin kantiniw ma n'o ye dumunikɛyɔrɔ ye ekɔlisow kɔnɔna fala ye ko baara in a lajɛ tako filanan tun ye nin ye jɛnsɛrɛgɛ naani tɔgɔ la septembre kalo salen tile 18 a n'a tile 19 baaraw kɛra Berezilikaw fɛ yen jɛrɛ in ye jamana 80 o de ka maaw taara a ko kɛnɛ kan ka taa u sen don baara in na min ye jɛkulu belebeleba in ye sa ale kɔni ko sa ko ka fɛɛrɛ sigi sen kan min ye kantine scolaire ye n'o denmisɛnninw ka dumunikɛyɔrɔ ye ekɔlisow kɔnɔna na a bɛ se ka yakubaya cogo min yɛlɛma bɛ se ka don a la cogo min gouvernement ye fɛɛrɛ mun sigi dɔ bɛ se ka far'o kan cogo min na min ye sariyakisɛ minnu bɛ ta sa a ko hukumu kɔnɔna na k'olu lajɛ balo min bɛ di denmisɛnninw ma k'olu fana balo bɛɛ lajɛlen jateminɛ u ka sigidaw n'u ka yɔrɔw a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye diɲɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna sa laɲini min kɛlen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye kantine scolaire 1855 ye olu ka se ka don ba la diɲɛ Mali ale jamana kɔnɔna na yaasa lafiya bɛ se ka kɛ cogo min na o ye Mali ta ye fala ye ko wa ko a kantiniw fana a kan ka kɛ fɛnw ye minnu n'i y'a sigi yɔrɔ min a nafɛnw n'a balo n'a fɛnw bɛɛ lajɛlen ka sa o dugu kɔnɔna na ko b'a ko nɔgɔya kosɛbɛ wa min ye a baara kɛcogo fana ye o kan ka taa sariya sira min fɛ n'o ye manuel de gestion ye ko k'o fana dilan a bɛɛ lajɛlen na minisiri ko sa ko u ka tagali kɔni senfɛ u n'u jɛɲɔgɔn wɛrɛw jɛra ka baara kɛ u ye wulikajɔ kɛ sa yaasa dɔ bɛ se ka fara ko ninnu kan cogo min na Mali yɛrɛ jɔyɔrɔ ka se ka bonya a ko hukumu kɔnɔna na kalan minisiri o ye ale ka kuma ye minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ni sifinw ka ko kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a jira ko Mali bɛna jɔyɔrɔ dɔ ɲini fala ye jɔyɔrɔ in tɛ dɔwɛrɛ ye koyi basket ale ɲɛnajɛ min bɛ yen n'u b'a fɔ ma sa ko African League basketball
no o groupe A o kan ka sigi sen kan octobre kalo in ale tile 16 ka taa bila tile 20 a tile 19 na Ligue africaine de basketball in sa ko a lajɛ yɛrɛ kɛ kun ye mun ye farafina ka se ka fɛɛrɛw sigi sen kan yiriwali ko ta nasira fɛ denmisɛnnin minnu bɛ n'olu bɛ basket kɛ ka olu yira bɛɛ la min ye jɛrɛ in ye n'a kɛra jamana o jamana na fala ye a ka fisa i ka dunanjigisow ma a ka fisa i ka jamana yɛrɛ sɔrɔ fana ma ko Mali y'i kanbɔ yaasa jɛkulu min kan ka sigi o kɔnɔna n'o ye groupe A ye ko ka o ɲini an ka jamana wulilen don k'i jɔ k'o ɲini o ka se ka na an fɛ yan fala ye min ye baara in ye sa Mali kɔni y'a ka candidature don n'o ye wulikajɔ in ye an bɛ se ka sɔrɔ cogo min na groupe min bɛ yen n'o ye groupe A ye jamana minnu kan ka na o kɔnɔna na o ye Libi ye Mali yɛrɛ bɛ o groupe kelen in kɔnɔna na Burkina Faso ani La Guinée an ka candidature kɔni ministre ko k'an y'a don k'a kɛ kun ye sa ka kɛ ni jamana ɲɛmaaw olu ye wulikajɔ min kɛ ka ɲɛsin sifu ma ani ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnyɛrɛye ɲɛnamaw sigi an ka jamana kɔnɔ k'a bɛ tali kɛ o fana sinsinni na min ye dugawu ye k'an k'o kɛ Ala k'a to ka jaabi ɲuman bɔ ka da an ma an ka se ka groupe in ale bisimila an fɛ yan baara ni baaradege ministre ale ye conseil de ministre ladɔnniya fala ye k'u bɛna salon belebeleba sigi sen kan novembre kalo tile 18 ka taa bila tile 21 na san 2025 Bamakɔ kɔnɔna na yan salon in sa u y'a yira sa ko a bɛna kɛ hakili jagabɔ kɛnɛ ye yɛrɛma hɔrɔnya o kurakurali hukumu kɔnɔna na yiriwali ani ka se ka maaw sen don ko la ko min b'a to baaradegew bɛ se ka kɛ cogo min na bolola baarakɛlaw yɛrɛ sera ka fɛn minnu dilan ani u nana baaraw bolo kɛ cogo min na ka se ka sigi sen kan min ye jɛrɛ in ye tiɲɛ don Mali de bɛna sigi sen kan nka min ye diɲɛ maa wɛrɛw welelen don musow ka jɔyɔrɔko bɛ a la musakaw bɛ se ka lasɔrɔ cogo min na o fana bɛ a la min ye Umu Salisɛki ye a ko baara ka se ka mɔgɔ nafa ka baara kɛ ka se ka kɛ ka ɲɛ k'a na kɛ o fana kuma ye u ni maa wɛrɛw na ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan yaasa a ko bɛ se ka sigi sen kan cogo min na an ka jamana kɔnɔ Niger ale ni Burkina olu ye maa mafalen ye minnu welelen don a ko kɛnɛ kan ministre min bɛ muso den ani du kunna fala ye ale ye conseil ministre ladɔnniya sa ko muso n'o ye togodala musow ye olu tɔgɔla don san 2025 ta k'o ye octobre kalo ye nin kalo tɛ de tile 15 k'o bɛna kɛ Wɛnsɛndugukaw fɛ yen komi ni manden kɔnɔna na don in kɛkun ye mun ye sa togodala musow fɛɛrɛ ni dabali m'olu bolo ka se ka o ɲɛfɔ maaw ye ani u jɔyɔrɔ ye mun ye o ka se ka kɛ ɲinanta in sa k'u kɔni ye min ta ka kɛ dakun ye muso k'i jɔyɔrɔ fili kosɛbɛ min ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔw olu kunbɛli la cɛsiri ni jija la sa muso n'o ye togodala musow ye yɛlɛmali ani waati yɛlɛma kɔlɔlɔ bɛ se ka kunbɛn cogo min na ko kuma in bɛna sigi o kan o dakun in sa k'o kɔni bɛna lajɛ muso minnu bɛ ka baara kɛ bi ka se ka olu o baaraw sigi sen kan k'olu yira maaw la yiriwali ko ta nasira fɛ ani baaraba minnu bɛ yen sa n'u bɛ ka degun k'u la bi ka se ka ɲɛ sɔrɔ nin ko ninnu kɔnɔna na o bɛ se ka dɔgɔya cogo min na ministre n'o o ye Madame Jara ye ale y'o dantigɛ ministre min bɛ du ko kunna ani dugukolo ko an ka jamana nɔ ale fana ye conseil ministre ladɔnniya fala ye ko min ye du ani dugu tɔgɔla don k'o fana bɛna sigi fala ye don in ye diɲɛ seleke naani ka don ye du ani dugu olu tɔgɔla baara ninnu kan ka kɛ sa ni octobre kalo in tile 6 a n'a tile 31 k'a n'a to sa dugu sigi cogo dugu baarakɛ cogo min ye du fana dilan cogo ye ani du jɔ cogo ko k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a kɛ kun ye sa nin waati in na maa minnu bɛ olu bɛ wuli ka du jɔ u yɛrɛ ma ten maa minnu bɛ baaraw kɛ dugubaw kɔnɔna na u yɛrɛ ma ten k'a fɔ u tɛ siraw jateminɛ u tɛ maaw ka tɛmɛyɔrɔw jateminɛ u tɛ fiɲɛbɔyɔrɔw jateminɛ k'a na kɛ sababu ye olu fana ka se ka na ɲɔgɔn faamu sojɔlaw architecte ni fɛnw olu bɛɛ lajɛlen nana nin kɛnɛ kan hali anw yɛrɛ ka maaw na y'a la ko ye coxeur n'i ye géomètre wele i bɛ coxeur wele dɛ fala ye an dala de ye ɲɔgɔn ye baarakɛla minnu fana bɛ yen n'olu bɛ so jɔ n'o ye architecte ye olu fana welelen don kɛnɛ kan Bamakɔ yɛrɛ bɛna ta misali la Bamakɔ dugu belebeleba in k'o ta misali la k'o yira maaw la yaasa baara min bɛ ka k'o kɔnɔ bi o ka se ka ɲɛfɔ maaw ye baro sigi bɛna k'a la fana fala ye min bɛ taa kɛ Kulukorokaw fɛ ani Mali fan wɛrɛw la hakili jagabɔ ko so jɔcogo ɲumanw na nka fala ye so dɔ wurukutura o don ko yanfɛla sini an n'a ja yira maaw la kalanakaw fɛ yen Monsieur le ministre i tɛ t'o lajɛ yanni salon in ka sigi conseil ministre an bɛ taa ale kɔnɔ an yɛrɛ ka ministre n'o ye kunnafonidi ministre ni bɔlɔlɔ ministre ye a ye conseil ministre ladɔnna n'o ye Alihamdu Agi Iliyani ye san o san jɛrɛ min bɛ kɛ yan sa n'a fɔ ma ko semaine de numérique k'o ta ko sabanan baaraw bɛna daminɛ k'a daminɛ sa décembre kalo tile 4 ka taa sa tile 6 ma k'o bɛna kɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan min ye gouvernement ye fɛɛrɛ ni hakili jagabɔ min bɛ kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ bi n'a fɔ ma ko intelligence artificielle ko gouvernement a senga don o baaraliw la ko k'o lajɛ fɛɛrɛ minnu bɛ sɔrɔ o kɔnɔna na ka kɛ ni seko ni dɔnko ye
k'u bɛna dɔgɔkun sigi o dakun kan kɛnɛ in kan sa maa falenw caman maa minnu bɛ bibi na n'olu yɛrɛ bɛ baara kɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ ni hakili jagabɔ baara bɛ kɛ fana olu fana bɛna ye kɛnɛ in kan waleya min bɛna kɛ sɔrɔ fana kɛnɛ sabula bi bɔlɔlɔ kɛnɛ kan fala ye fɛn min bɛ kɛ sɔrɔ don dɛ anw de ka maaw tɛ k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn hali bi a ko sa ko min ye maa minnu bɛ nin baara ninnu na n'olu bɛ application dilan n'olu bɛ baara kɛ bɔlɔlɔ la k'olu bɛɛ lajɛlen na ani subahana mansin maaw u bɛɛ lajɛlen na ɲɔgɔn sɔrɔ marabolo taw ale ni jamana taw ka se k'a lajɛ hakilinaba min bɛ se ka sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ yaasa yɛlɛma min bolo dalen don bi u bɛ se ka faamuya cogo di burukina ale ni niger fana ye maa welelenw ye o kɛnɛ ka fala ye tako sabanan ye ale hukumu kɔnɔna na minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna sa ale conseil de ministre ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko min ye bana ye n'o o ye dengue bana ye fala ye ko a bɛ ka caya dɛ ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta kan k'a cayara ka tɛmɛ o kan dɛ o la jamanakuntigi ko yɛrɛ tanga k'o de ka fisa sabula bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ k'an ka tangalanw ta yaasa an kɛnɛma bɛ se ka to cogo min na Bamako octobre kalo tile 3 san 2025 secrétaire général du gouvernement Brahma Kulibali chevalier de l'ordre national. ISC jamanaw douane maaw fala ye yaasa ka se ka jɛ ka baara kɛ kelen ye k'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen sigi ɲɔgɔn kan subahana mansin kan olu tun b'o baara la an ka jamana kɔnɔ yan min ye jɛrɛ in ye a bɛɛ lajɛlen kun cɛlen général de division Ablaye Mayiga n'ale ye premier ministre ye ale y'u bisimila a ka baarakɛyɔrɔ la douane ɲɛmaa minnu bɛ sa n'o ye Mali ta ye n'o ye inspecteur général de douane Amadou Konate Burkina Faso ta ni Niger ta min ye commissaire général de l'office de Togolais des recettes Togokaw ka sɔrɔ baarakɛyɔrɔ min bɛ yen n'o o bɛ u ka jamana sɔrɔko kunna o ɲɛmaa ale fana tun bɛ ko in kɛnɛ ka fala ye baara in senfɛ sa premier ministre kɔni ye Mali douane ɲɛmaa ale lamɛn sabula ale de nana ni maaw ye n'o ye inspecteur général de douane Amadou Konate baara kɛra cogo min tile daba in kɔnɔna na sa k'o ɲɛfɔ délégation fana a ye ɲɛfɔli kɛ premier ministre ye u ka baaraw lɛ tile 4nan baara in kɛra cogo minnu na ka se ka yira sa douane ɲɛmaa ninnu hakilina min bɛ u la o ye min ye bibi na ISC jamanaw k'u bɛɛ lajɛlen de bɛna jɛ ka kɛ douaneba kelen ye baaraw ni sɛbɛnw ni kow bɛɛ lajɛlen ka se ka don ɲɔgɔn na yaasa ka se ka hakilisigi ni basigi kɛ a ko kɔnɔna na sɔngɔkow taa ni ka segi kow jamana wɛrɛw ta ko sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la komi ni Togo de bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ Togo fana nana sa ka na hakilinaw yira u la u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na ani kɔɔriw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi ɲɔgɔn kan cogo min na min ye ISC jamanaw ye ko ni Ala sɔnna ma u ye avant-projet ɲɛbila sɛbɛnw sigi sen kan n'o ye code douane ye ISC ye k'u bɛ fɛ u ka sigi sen kan ka sɔngɔw bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye ISC jamanaw kɔnɔna fala ye u y'a yira sa k'a fɔ fana ko min ye inspecteur général de douane Amadou Konate ale yɛrɛ y'a fɔ premier ministre ye sa ko u b'u fo sabula u y'a to min ye Togokaw sera ka nin kɛnɛ in sɔrɔ ka se ka na u dɛmɛ nin baara in kɛcogo ɲuman na n'u ka hakilina ɲumanw ye sabula bila ko tɛ min ye jɛrɛ in kɔfɔ fɔlɔ 2nan 3nan fo ka na se 4nan ma Togo yera u kɛrɛfɛ ka se k'u dɛmɛ premier ministre yɛrɛ y'u fo ka baara kɛcogo ɲuman na wulikajɔ ni cɛsiri la douane directeur ka taa se Togokaw ka office ɲɛmaa ma k'u bɛɛ lajɛlen fo kɔni ye min ɲini u fɛ halisa u k'u jija ko bɛ se ka lateliya cogo min sabula jamanadenw olu mago bɛ sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen la jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ a ko fana ko min ye nin waleya minnu filɛ nin n'u ye laɲini mun kɛ ni Ala sɔnna ma a na se a seyɔrɔ la ɲɛmaaw n'a sɔrɔ sabula jamanakuntigi ale n'a fɔ o ɲɛna yaasa baara minnu kɛlen filɛ nin ye ISC ka se ka kɛ a ka baarakɛminɛn ye joona ɲɛɲini minnu kɛlen don o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na fala ye k'an ka k'an yɛrɛ fɛnw fɛ dɛ minisiri min bɛ jago ni sɔrɔko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Musa Galabu ye Musa Alassane Jalo nin kalo in tile 2 ale taara chambre de commerce la i b'a dɔn ko nin y'a siɲɛ 6 ye kalo kelen kɔnɔna na octobre a fɔ sa ko UEMOA jamanaw ko bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ fɛnw dilan matarafa fɛn minnu bɛ dilan yan fɛn minnu bɛ tobi yan fɛn minnu bɛ labɛn yan bololaminɛnw fara balo kan sa k'an bɛɛ lajɛlen k'an cɛsiri an yɛrɛ ye ɲinan ta in baara kɛra chambre de commerce kɔnɔna na Maju Sɛnpara ale tun b'a kɛnɛ kan n'a ka jagokɛlaw bɛɛ lajɛlen juraw bɛɛ lajɛlen nana min ye UEMOA bolofara min fana b'an fɛ olu fana tun bɛ ko in kɛnɛ ka fala ye babu kɔni ye tali kɛ min na kosɛbɛ o ye k'an ka k'an yɛrɛ ye an tɛ jan an ka Musa Alassane lamɛn ale ye laseli min k'a ko kɛnɛ kan. Bon ni k'i b'i yɛrɛ ta i tɛ se ka dulon mɔgɔ wɛrɛ la e tɛ se k'a fɔ k'i b'i yɛrɛ ta k'i ka yɛrɛma hɔrɔnya ta k'i ka danbe ta k'i ka diinɛ ta ka tila k'a fɔ k'e bɛ mɔgɔ bɛ fɛn o fɛn na e b'i bolo bɔ kɔfɛ ka t'o ɲini ka na
o tɛ se ka kɛ an ka jamana y'u ka yɛrɛma hɔrɔn ta nin y'a san 65 ye san 65 ani bi anw de siri bɛ mɔgɔw la o sera ban ye sa o ko sera ban ye o bɛ ban cogo di cɛ t'o ban muso t'o ban maliyɛnw anw de b'o ban a b'u ban manko fana n'i y'anw ka jamana lajɛ dugukolo b'anw bolo tile b'anw bolo ji bɛ anw bolo ne bɛ tila k'a ye sinikɛnɛ dɔw bɛ t'u sigi ne ka bureau kɔnɔ monsieur le ministre an nana ɲini fɛ i bɛ papier d'a ma an bɛ taa 100 000 tonnes an bɛ taa 10 000 tonnes an bɛ taa 20 000 tonnes malo ɲini ka bɔ kɔfɛ ka na n'a ye e bɛ taa bɔ taa yɔrɔ min o tɛ baara de kɛ yan e bɛ taa san minnu bolo olu tɛ baara de kɛ yan ou bien a bɔ sanfɛ ka cun a tɛ bɔ sanfɛ ka cun i bɛ taa san minnu bolo u ye baara ye u wɔsira de e b'i ban wɔsi ma Mali kɔnɔ o de y'a to i bɛ siri u la bon n'u jamana fana u b'a fɔ ko bon ɲinan anw ka malo tɛ bɔ cɛ n'u ka dɛmɛ bɛ se ka mun kɛ n'u k'u ka malo tɛ bɔ i bɛ mun kɛ a tɛ bɔ an y'an ka malo sɛnɛ a tɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ cɛ i tɛ se ka foyi kɛ cɛ i tɛ u ka jamana ye i bɛna ye sisan ko Inde ko malo tɛ bɔ ko rayida la ko dɔ farala malo sɔngɔ kan anw lɔgɔlidenlama san 40 ni kɔ bi an bɛ don lɔgɔli la don min Katibugu u y'a fɔ an ye ko office Niger la ko hectare miliyɔn 1 de bɛ yen min bɛ se ka sɛnɛ kɛ malo ye wa Marakala pɔn i bɛ ji ta dɔrɔn ka taa kɛ foro kɔnɔ tile bɛ yen ji bɛ yen dugukolo bɛ yen can tɛ sera baara de la dɛ cɛw de ye kuma tiɲɛ sisan an tɛ sera baara de la an b'an ɲɛsin baara de ma b'an ɲɛsin baara de ma foyi tɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ la ni baara tɛ n'i ye mɔnɛ fɛn fɛn don i tɛ baara de kɛ n'i y'i siri to ye mɔgɔ la i tɛ baara de kɛ n'i y'i bolo bɔ to ye kɔfɛ mɔgɔ nɔfɛ i tɛ baara de kɛ sinon n'i ye baara kɛ nin bɛ ban ka cɛw fo ka musow fo minnu wulen bɛ ka jɔ Maliko la minnu wulen bɛ ka jɔ u ka jamana ye minnu ye usine jɔ Mali kɔnɔ minnu bɛ kɛ ka baara kɛ jamana ye cɛw de bɛ laban dɛ o de bɛ laban n'i m'o kɛ foyi tɛ foyi ɲɛnabɔ donc nin kalo de ye tasibila ye an ka an miiri ka kuma ɲɔgɔn fɛ dɔw ye ne ɲininka ko cɛ ne nin kuma fɔ dɔw ɲɛna cɛ ko cɛ Musa k'i yɛrɛ ka kuma cayara ko e b'a fɔ ko an tɛ baara la k'e yɛrɛ ye min kɛ Mali ye ne ko bon ne ye min kɛ Mali kɔnɔ ne tun bɛ ban kɔnɔ ne ko n bɛ opérateur économique mɔgɔ 3 ɲini mɔgɔ 3 Mali kɔnɔ Mali bɛɛ opérateur économique mɔgɔ 3 mɔgɔ bɛ mɔgɔ 3 de la a mɔgɔ 3 bɛɛ a 3 50 milliards kelen bɛɛ 150 milliards an ka sariya ta k'an kale ko pomme de terre kilo 1 tɛ bɔ Mali kɔfɛ ka na Mali kɔnɔ mais aw bɛɛ lajɛlen ko min sɔrɔ salama sɔrɔ dɛ ne ye 1 de sɔrɔ o 1 Modibo Keyita de GDCN Modibo ka foro office Niger la an ye miliyari 10 kɔnɔ don foro la ne y'a fɔ dɔw ko n ye nkalon tigɛ a ye taa Modibo ɲininka kɛ fana de b'a fɔ k'a seri bɛ kɔfɛ kɛ miliyari 19 an y'o de kɛ don foro kɔnɔ ka chambre froide jɔ foro kɔnɔ ka na chambre froide jɔ Sotiba n'a tun ye Modibo 2 ɲɔgɔn sɔrɔ bi y'a sɔrɔ Mali tɛ pomme de terre kilo 1 bɔ ka bɔ jamana ka na donc ne bɛ ka kuma ne tɛ kɛ ka kuma fɔ aw ye koyi wa n sulen tɛ fana n tɛ bila tɛ i ka kuma de fɔ ni n ko an tɛ baara kɛ o de ye an tɛ baara de kɛ n'a tun ye Modibo Keyita ɲɔgɔn 2 sɔrɔ bi y'a sɔrɔ i tɛ pomme de terre gramme 1 bɔ jamana si la k'i bɛ n'a ye Mali kɔnɔ bɛɛ tun bɛ sigi jɔ o jɔyɔrɔ la Koulibaly an ye usine jɔ Moulin du Sahel
an ko bon an b'a kɛ cogo min sisan maliyɛnw bɛ buru min dun an bɛ taa bile de san jamana kɔfɛ ka na n'a ye an k'an sen b'o la pewu n'a ye mali ja an bɛ se ka kaba tɔni ta an bɛ se k'o sɛnɛ mali kɔnɔ an ka usine jɔ ka kaba sɛnɛ ka kaba yɛlɛma ka kɛ farini ye ka farini kɛ mburu ye ka di maliyɛnw ma mun industriel jɔra n'o hakilila de bɛnda de y'a financé mun industriel jɔra n'o hakilila de an y'a projet kɛ ka papier dilan ale ni anw ani sɛnɛkɛlaw minnu bɛ kaba da ka bɛn an bɛɛ la mais maliyɛnw dɔw fana sɔrɔla ka taa don mɔgɔw n'u hakili cɛ ko bon a bɛ fɛ ka min kɛ n'a ye kaba don bala ka kaba sɛnɛ mali kɔnɔ kɔɔri yɔrɔw la sɛnɛkɛlaw bɛna kɔɔri sɛnɛ dabila k'u ɲɛsin kaba ma u y'a ko tiɲɛ an bolo u y'a ko tiɲɛ an bolo u y'a ko tiɲɛ an bolo jamana in ma nɔgɔn dɛ e bɛ tile ka jɔ si ka ci e bɛ wuli sɔgɔma 4 heures du matin ka jɔli daminɛ e bɛ t'i da su 20 heures dɔ bɛ wuli 20h30 k'a ci fo ka taa dugu jɛ walayi ni ministre ka 100 milliards tɛ sa 50 milliards ma di dɔ ma a tɔ tɛ 100 milliards ye a ka jigin ofisi kɔnɔ bani n'a sera office de moyen banni na sisan a bɛ jɔ a ka wari in na dugukolo miliyɔn kelen de b'an bolo ani kunkanfɛnw taari min b'an bolo bi a ka ca sɛnɛkɛla minnu kan ka ɲini n'an m'olu ɲini n'a taara wari di belebelebaw ma o bɛ mun bɔ jamana fɛn na minnu b'a baara kɛ minnu mago bɛ baara la dugukolo bɛ minnu bolo fɛn bɛ di tuma min na GDSM a y'a sɔrɔ GDSM tɛ ofisi kɔnɔ n'a kɛra sababu de ka taa Sanamadugu ka taa fɛn sigi ka tila ka kɛ kɛlɛ ni mankan ye su ni tile yanni usine fana ka sigi nka minnu yɛrɛ bɛ Sanamadugu n'olu tun bɛ yen sɛnɛw ni fɛnw na n'olu tun ka foro n'u ka fɛn bɛ ofisi kɔnɔ n'aw tun y'olu ta k'olu bila malo sɛnɛ ni fɛnw na bi anw bɛ ka min fɔ an fana tun t'o fana fɔ kuma ninnu dɔw kuma lama n'i y'a lamɛn bɔn an ka taa ɲɛfɛ parce que e bɛna na fɔ sisan ko Falaye baara kɛcogo ɲuman bɛ Mali techniciens bolo sa Isa tɛ nin yan Isa ma fɔ ko yan'an ka wari don malo la subvention don malo ale yɛrɛ ma bɔ ka fɔ sisan ko mɔgɔ bɛ taa ni papier a fɛ ko ka subvention ni o ko yan'aw ka subvention don a ye subvention wari don an ka dugukolo dilan an ka sɛnɛ kɛ wari min bɛ don subvention na mun n'a tɛ di ka di sɛnɛkɛlaw ma ka baara kɛ n'a kɛra sisan yɛlɛma bɛ kɛ o an tɛ balo sa parce que mɔgɔw sigilen don ka balo exonération kɔnɔ hali nɔgɔ filɛ Falaye n'i ye nɔgɔ dilan daminɛ Mali la bi minnu bɛ nɔgɔ baara kɛ u b'a dɔn ko mɔgɔ bɛ se ka nɔgɔ dilan Mali la o sigida caman ma nɔgɔ sɔrɔ ɲinan u ye fɛɛrɛ minnu sigi sen ma ye u yɛrɛ m'u ka nɔgɔ dilan u ka yɔrɔ la ka tila u ka sɛnɛ kɛ o kɛra yɔrɔ caman na an bɛ taa Sikaso Tirangidi Balafɔn ale kurumu karili ye bi ye Lamisa Bangali tɔgɔla so o kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa Kɛnɛdugukaw ni Ala sɔnna a ma dɔgɔkun nata in kuncɛ waati n'o ye octobre kalo tile 9 ka taa se tile 11 ma ɲɛnajɛ ale bɛna kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tirangidi Balafɔn a bɛ jamana minnu fara ɲɔgɔn kan o ye Mali Côte d'Ivoire ani Burkina Falaye sabula balani a bɛ bɔ olu fɛ yen Laginɛkaw kɔni bɛ wele sabula Sosobala o fana bɛ bɔ Laginɛkaw fɛ yen o jɔnjɔn o hukumu kɔnɔna olu fana bɛ wele nka sen in na sa Niger fana weletɔ don Falaye sabula AES ko o fana b'a ko la premier ministre min ye Abdoulaye Mayiga ye ale kan ka ye premier ministre jamanakuntigi ale tɔgɔ la sabula ko in denfaya b'ale bolo Tirangidi Balafɔn kɔni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ka fɔ sa a kɔni kun jɔra nka tako 9nan ye min daminɛtɔ filɛ nin ye o ye ka ni kura fiyɛ la i n'a fɔ Sikasokaw yɛrɛ olu y'a laɲini cogo min na yaasa ka se ka baara kɛ ka maaw kolonso ɲɔgɔn na min ye jɛkulu minnu bɛ yen ni degun bɛ olu kan na baara boloda min bɛ yen n'o ye office national de la santé de la reproduction ye ale ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Falaye baara in senfɛ sa u kan ka baaraba minnu kɛ nin kalo in kɔnɔna na n'u b'a fɔ ma ko mois rose n'o ye octobre rose ye o kumaw olu ɲɛbila baaraw don
yasa ka se ka faamuyali kɛ sa u ye kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan ko an ka baara minnu kɛ olu hukumu kɔnɔna na sa ɲɛfɔli minnu kɛra o la min ye Nci Keyita ale yɛrɛ ONASPER a ɲɛmaa dɔ ye an ka jɛ k'ale lamɛn. Silabon ani wolonugu bon olu ye bana fila ye nin y'a san 4 ye an ka serivisi bɔ o kɛlɛ la Mali b'a kɛlɛli la. N'i ye silabon lajɛ Mali kɔnɔna na muso caman bɛ tanya kɔnɔna na parce que bana in a ka ca an fɛ kosɛbɛ. N'an y'a jateminɛ kɛ fana wolonugu bon o ye bon naaninan de ye min bɛ muso tanya. Donc bana fila don u b'an fɛ yen. U b'a fɛ yen a kɛlɛli fana n'i y'a jateminɛ a fɛɛrɛ fana b'an bolo. A fɛɛrɛ fɔlɔ ye jumɛn ye? Ka lasi, c'est de prévenir, ka ɲɛsigi, ka kunbɛn. N'i ye silabon lajɛ sisan o bɛ kunbɛn ni mun de ye? Kabini ni muso donna laada la n'a bɔra laada la ka to ka a sin mɛrɛ k'a lajɛ ni kuru t'a la. I b'a lajɛ ni kuru t'a la. Campagne kɔnɔna na mɔgɔw b'an bolo u bɛ mɔgɔw ladege o fana kɛcogo la. O y'a fɔlɔ ye. A filanan ni o bɔra la boloci bɛ o la. Boloci ye jumɛn ye? O ye wolonugu ta de ye. O bɛ kunbɛn ni wolonugu ta de ye. Wolonugu ta boloci min bɛ yen nɔ o lasinnen bɛ musomanin minnu si bɛ san 10 na. Mali ye min kofɔ o ye san 10 ye. N'o tɛ kɔrɔlen a bɛ fɔ ko ka taa san 9 ka taa fɔ san 14 na boloci min na. Mais Mali sera ka minnu ta fɔlɔ o ye san 10 ye. San 10 in o fana Mali donna la novembre 2024. Salon novembre kɔnɔna de la Mali y'a o daminɛ an fɛ. O bɛ kɛ Mali fan bɛɛ. Boloci bɛ yɔrɔ dɔ la a boloci bɛ Mali programme élargi de vaccination na. Bon campagne na Mali fan bɛɛ de b'a la. Ka ta Kayi ka taa fo Kidali fo Menaka an ye fura bila ka taa yɔrɔ bɛɛ la. Maintenant ɲinan thème ye min ye mɔgɔ minnu tɛ dɔgɔtɔrɔso lasɔrɔ joona an y'an sinsin o de kan pour que ka hakɛ kɛ kelen ye. I y'a faamu wa? Donc an y'an ɲɛsin o de ma. Lujuratɔ b'o la minnu bɔra u ka sigiyɔrɔ la olu b'o la ani muso minnu fana lasagolen don. Campagne kɔnɔna na campagne ye min ye vraiment kunnafoni de bɛ di bɛɛ ka baara kɛ n'a ye. Bɛɛ ka cari fana. An ni muso tɔw bɛ baara la mais o n'a tɔw ta an b'a fɛ Mali kɔnɔna na muso bɛɛ ka kɛ a kungo ye k'a fɔ ko baara min ye nin ye ne ka baara don. Ni bɛɛ y'a cɛsiri a kɔnɔna na fɛn min ye wolonugu bon ye ani sin bon an bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ o la. Ala ye Kulukorokaw fɛ yen bi min ye dugu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan dugutigi ka taa ale bila a dayɔrɔ laban na n'o ye Jibiril Jara ye. N'Ala sɔnna a ma sini an na segin o kan. Minisiri min bɛ yen ni ale bɛ diinɛ ni bato kunna ale ye sangafo sɛbɛn ci sa ka ɲɛsin min ye Sheikh Abdul Jalil Haidara somaw ma. Diinɛ ɲɛmaaba min don Segu kɔnɔna na ka dugawu don kɛ u ye. Nin waati in na minisiri ko sa k'a kɔni bɛ suli ka taasibila kɛ ka ɲɛsin ni maa mafalenba in ma. Ala ye min ka kalifa minɛ a la sabula a kun jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ diinɛko la gouvernement tɔgɔ la ani a yɛrɛ tɔgɔ la k'a bɛ dugawu don kɛ Ala ka foro in Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kiti min Ala k'o nɔgɔya min ye a ka taabolo maaw bɛɛ lajɛlen k'a bɛ foli ta ka ɲɛsin u ma k'a b'a ɲini Ala a k'a ka alijinɛ sanuman in dayɛlɛ ni cɛba in ye
ni ye diinɛ baara k'an ka jamana kɔnɔ fala ye ka kɛ n'o waleya ye Segu TV maaw olu yɛrɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ko in na waleya in yɛrɛ nana cogo di an ka taa Segu TV sanfɛ min ye Jalili ye ale ka fatuli kɛra cogo min na an ka se k'a ɲɛdɔn. An b'a fɔ inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Serifu Abdul Jalil Mansur Haidara ka ɲumanya tɛ se ka fɔ ka se a dan na. Ne ni Serifu Abdul Jalil Mansur Haidara an bɔra yan de an bɛ ka taa Bamakɔ. A bɛ mobili kɔnɔ ne de b'a kɔfɛ. A ko k'an ka taa an bɛ ka taa a y'a sɔrɔ an ka kalanden dɔ ka musokɔrɔba fatura Fana. A ko k'an ka taa an bɛ tɛmɛ k'o janaja kɛ ka sɔrɔ ka tɛmɛ ka taa Bamakɔ. An bɛ mobili kɔnɔ ka taa. An bɔra Segu yan n ko an bɛ taa Lazara seli Fana. An bɛ mobili kɔnɔ ka taa. An dɛmɛna Zamugu ka dɔɔni. An y'a sɔrɔ mɔgɔ ninnu jɔlen don an ɲɛ. U y'an jɔ. U bɛ fo ɲɛfɛ u ye u bolo kɛta an ye ko an ka jɔ. Serifu Abdul Jalil Mansur ko chauffeur kɛ ma i jɔ. O y'a sɔrɔ kari dɔ jɔlen don ɲɛfɛ. Chauffeur kɛ taara ka t'i jɔ kari ɲɛfɛ. Minnu ye anw lajɔ olu bɛ anw ɲɛfɛ an numan fɛ. An jɔlen kɔ sisan olu kan ka na de pour que ka na ni min dɔ ka na ɲininka. Nka an balala de k'a ye kisɛ bɔra anw kɔfɛ ka mobili fan bɛɛ lamini. Ne yɛrɛ de bɛ ale kɔfɛ kisɛ ye ne de jɛ ka taa sɔrɔ. Kisɛ ye ne forote ne kɔ la ka taa ale sigilen sɔrɔ mobili kɔnɔ. An ma fitiri ma dayɛlɛ foyi ma dayɛlɛ. Kisɛ in bɔra fan o fan fɛ ka na an ma se k'a dɔn. Ka fitiri mobili fan bɛɛ u y'a bɛɛ kɛ kisɛ ye. Ne yɛrɛ de kisɛ ye ne forote mun kɛ ne ye n da mobili kɔnɔ kisɛ ye ale sɔrɔ. O yɔrɔnin bɛɛ u ye mobili arrosé kisɛ mankan jɔra mun kɛ ne n kun kɔrɔta ka n'a ye kisɛ y'a sɔrɔ a kunkolo la. Ne ye n bolo d'a kan ka yigijigi ka kule ma minnu y'an jɔ kelen bɔra olu la ka na lajɛ joli bɛ ka bɔ a la. Ne kulela o cɛ la k'a lajɛ n ko Allahu Akbar ka tila ka kule a la. A ko chauffeur kɛ ma he a ye taa ka bɔ yan. Chauffeur kɛ ye mobili décoller. Ne ko chauffeur kɛ ma o la n ko an ka taa Kɔnɔbugu dɔgɔtɔrɔso la n ko an ka taa a lada ye ka sɔrɔ ka somɔgɔw bɔ a kalama. An bɛ ka taa kuma min ne ye maa fɔlɔ min ka numéro ta o y'a sɔrɔ o ka numéro o ye ne wele sani an ka bɔ yan ne n'o ye ci dɔ kɛ n'o ye a dɔgɔkɛ Muhamadu Murtezi ye. Ne sinna k'o de wele k'a fɔ ye. N ko Muhamadu Murtezi n ko a ma ɲɛ dɛ. N ko an nana bɛn ni mɔgɔ ninnu ye u y'an lajɔ an jɔlen kɔ. U ka mɔgɔ dɔw bɔra kɔfɛ ka na kisɛ k'an ka mobili fan bɛɛ fɛ ka fitiriw bɛɛ ci n ko kisɛ ye certificat sɔrɔ. N ko an bɛ ka taa Kɔnɔbugu n k'u ka ɲaama u ka an ladɔn Kɔnɔbugukaw n'u bɛ maa dɔn ye u k'a fɔ ye u k'an kunbɛn ni aménage ye. O y'a sɔrɔ c'est trop tard. Baara in kɛra nin kɛcogo de la. An tora la ka taa n'a ye Kɔnɔbugu ka taa lada ye ne ka sɔrɔ ka maa minnu kan ka wele a somɔgɔw la ka sɔrɔ ka siri. Ayiwa n'Ala sɔnna a ma sini kari o ye Jalili ka janaja ye Segu an bɛ dugawu kɛ sa Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti na Ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛmu Ala k'o nɔgɔya Ala ka sini fara Ala k'an yɛrɛ fara sini yebaw kan fala ye k'i yɛrɛ fo i Keyita Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sɔn ɲuman kɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ.